kunya kadela ogena gire kamai alina ala yo na tainya muya ila no enya muya na jumudo ila ngai le tikuyo pare cheme yo kai nai iki yo kai temere iki yo kai sero kuna ni iki yo kai mo mo mi dani ko o tira mo la iki yo kai Tara tamaya na dumai jina efe. Fakani. Bolu. Mo sa yo ma ga lo la bla le mi yo bla ni mo ko ko ti sa la ti ti. Ti to mo to lo. Mutu se ma be ni. Ah, amana bi no dan brown do ka ba ko. Ka ba ga. Kinoma maji ini happy dia maje ika bo mutu je bare ka bo bana ba kina wona de bana male ema je go kuni ko ni maje bana ba ki maje jalo bana ba de fare na wona tula ima maji je bara go me wa bene te ke mbaze ni no wati no ko mara no tanya kembe nyo ko nduma do ti anga bulu ini belum ni nak kau, ini ada belum. Tidak. Kalau tak kurang dia, boleh kita kurang sama. Kami dah cinta dan dua bu. Ya, boleh. Mama tante jina ko namadi de alni jina jino na subaga mamadi nyaba wallahi ni muso jele ni vo mata Muhammad ka ko kala wallahi o ko lo bulu abrani ma ko nyaba muso nyaba tanen de segu andara janyo ga ile o janyo ma ja jina bulu la ne bulu mo te no ko lai mama kire bele bele la ko na mo wala te na yile kay ko wonde bi ka fruta mo ma de ka yela la di mo ma te mo yela tra yele te ko mo wala ko jula yi ngi wala so ni ngai sabale wala ga to la ki ya le ba e ki to mo le mo so ba ni do ma kana na wa na ma mo ni ta ma na wo ya la Jangan bulan tu buat dulu. Ini ni bahasa tak yang boleh bila sikit dulu sini. Jangan bulan. Mau orang nak bulan you. Walai. Ni kita bahasa yang boleh bila sikit dulu sini ini dah mobil. Gimana bagi mohon nak bulan tak bulan mau ko ayo tada bela mo kada. Ibu tada bela mo bila sikit apa pun kita kaya kalau. Dia ini ibu wala kada. Fokat taifa. Langsung. Jalan terbuka. Okey. Kalau bulan ada pemakai yang lakukan ini jadi jagoan yang betul ini. Ayam bila kau faham bulan lo, kau bulan mana kau bulan kau kau apa dia macam ni bulan kau kaya dah. Kalau dia faham dia nak tu deh. Kalau dia macam ni muat, bukan jadi kau bulan boleh lah bulan. You bulan dia faham lah lo. Ayam bila bulan kau bulan mana bulan dia macam ni bulan ni bisa jual dulu mesti. Saya berbola. Abi bila kau bisa jual dulu berbola.
That's all. You're not. Never put me for you one. I got to tell it. I felt like a city. Who's the one that do that? Because we are not to give it up. I've been here and I'm not to give it for what we make again. You keep doing that you cannot do. No, no, you mean. He does all. You don't have a blue. You were very there. I don't know where I did. Mamma, you can't be where I did. You have your money for my issue. But what do you want? I don't know. Jira bolo to lomo kone amai na nyala. Ala jira bolo lomina kafua ila mo mebe ke gbini ngitani. Jawra ba do ibuli lo foka isengidi. Okele wasoro. Ni afe ka je kuyi ni afe ka jira ti ni jina bolo mo yi ali wasoro ala ne ro mi bi. Ngala digi e don no. Adoni ko di Mama naka boje naka farmu. That's all. That's all. Eh, dale, dale. Dale ko jine do. Mo jine bala mu dun mane. Nyame ko sobulu, mu nyawo na be na mu so kan no lo ache kan ne. Mu do ni. Ni mo le ko be. Ni mo ga ke jula mama ba dilanga dima ni na ko mo ko ndo ko dinga afla da je ko mo lo be afla ko ani yo no mo lo be abala ko je ke to ko sigili lo ko yala ni je ba ko ni ka tira lo te ga ni na wallahi ne mo lo ki bonni wi la ga manke da mo lo be lo ko dunga la mini ka bonna je kana bla mane ya mo be mo lo be lo mo wala la aju kita dala amalo kita apam da ni fura ben ni fura sama ko kana bla bla ya hey wala mo lo be awdri ida ya kene ni ida bododo jana ka je ko no wala furo anga damina ya nene do ko puta wala so yino Nous avons million de flambés en Colombie, nous avons passé des. Nous avons des millions de flambés en Colombie, nous avons des sous. Nous avons pas de quota, nous avons des wapidos. Après que nous avons des millions de gambo. Mama Tama, après que nous avons des panneaux. Nous avons fait un billet. Et nous avons fait un billet.
ni bi jinetigi ni mama tamayere de jinetigi mama tamayere jineti yala ma chogotola ci chogotola la renta ma international mama tamba international kasi doni kuna maklonga doni na wantuna klongala doni kuma masha kuna arama de be palo doni na doni ti palo ngola niya kalande ni ne no fe anse kalande fen biya o era to be mi ni kalande nun kelengele be polo do la do bi farafina do bi farajela ni beskile me fe do kuna ke rola ni ngane wali ma do folisi ani mali chena muso ani jigi ya bulon ngana chema na muso fuka bara la tante foli mina fuka barka ala ku bolo me o ka bara la oh ni kene sigila ni ne ka kala ne ya me ko kene sigila na bola France kana kwa fana bina ko maru kanu bala kana karamo kanu na maru kanu na oh atete mo kan oh sisen maru ne wuli min ya kasi an ne ba jansa wa bidoro na mi mingo maru juru fangata ama fi ese ka mi fe no ya Fosa kabe wa bidrudi kale rebu wa bidrudi madu akara mo ko kabe wa bidrudi amase folare abi dafa angata warga de folo angata kama se ko wa bidrudi bila kama se jelebeni mana dimo ako kabe wa bidrudi mama ko kidan ko ne fo kama dafa ayira ko dina refe ida fo beni ne te fâcher Maru il pourrait que cɛkɔrɔba min lawuli fɔlɔ ka baara datigɛ n'a ye Amadu Tangara a ko ale mɛnna muso ye la mais ko mama ɲɔgɔnna muso man ca Maru a ko ten k'a ko a ko fɛnw kan Amadu Tangara ko ten dojo bana sɔrɔ ya fɛn bana Kapariga kemene ni ki jija preserado jamana ka sebe na ka ba be ida fa ya ka yi be tabai ba ba ni wani ni de ni lo ja ni na na suba ba tu la bla ni ga da bla kala le me be ni ga fa mi la be ni ga wa be ni ga wa ya bo bu ta bla te bla da do go ni ke bla ka bo ta ba de ma na mo fo de ma da ke ne me ma da go ni ga ja ko do ma na bu bu no ni ga do le la do ta ga ni wo ni ga do ya ma be me do bu ya ne lo ni do mo do je na do ni ji da bla la so ba bla lo la ba na lo la ba na da ke de me ko fu ju da fu ju ta ba fu ju ko ma de ma mo do ko de do la ko ni ni so ba no e me do do ju la je ma de ja ka do ji ke la ja bu ji e me do ko la na lo ko de ka do ko la ko ka ba je la ka do ko ka la be na de ka do ko la be na mo ka do do no to mi mo la to mi ju na mo la so ma to mo ba ala mandi ka do do ko na ko ke ka ti ni ka do ne ko na ko do ko ma je go mi ko mo ke lo ni ko mo la be na ta be mo la ni ta be mo la ko so ma ni ko mo yo ye la ni ba mo jo ko bi mo jo la je mo je na do yo la na ji ga ta ko be bi la ni ko mo do pu cha mo wa ke ni a wa do ko ni jo mo ba ta ba ila ko lo yi ni te da mo te apa duru babu kaya te na mo do la ki ko ni mo ga mana ko ni da mana wa wa do ah bala no wa do mo dia na tamati ni so so mani ti polo ja ti jina suguro ti ani jina kele na nyoko fede wache abi ko mi ma tu mameli jina do ba ba na tere o to ko mameli na jina so ro da ba bi jo mo wan duro no sa ba na ta na be tele fla de woda abadu na to ma
ka ko ina dongore yiki la ko sabale ngani ani fule mo ko gina gina ke be bulu ngana idan so le ko ini tayi ni fra donu kuma ma sha ama ngata ami na fulo dafa wa bishigi That's all. oh wala ni to moge abin ko jele ni nga de ko janga fulo Ada la bi tiri muso wa wala la bi bole ya la bi fagana de kan wondo e mama tamaka keneka o mage mo shi ye wono mi o kele yi ibalo mama tamaka do bi illa ye mo wanya ma yere de ka fara jina ko jina ko ntare e yo de mo wai wuri bele oh debi ni jele ma dan suri dale mo wani hono yi ifremi kangalin digi le mo kono nyugo danga lo wale ko ali sarata ko kishundula ni ye mo vie kam la bola do ye ma ko mi ngami bo atiki go bo entu simo amaga kalande go no Sulaiman ga ami Fatim ga Sulaiman ga Fatim ka karamogo warum fo sa ka bena wa bisigi ndima ki kan gono fo kale karamogo mana fe furusina ka bodi ba ko ki ga jufa daso ki ga jufa karamogo amma ma kana jana ne angata jufa ngata ne so wa bisi ba ke jufa ka tabanda na wa jufa ngata ni goro la pesa allo Dawai ati kelasa. Mama tamasi le bembe le mkuna mile na ngolonte. Nya kala ne fefe sisi ne nguna sina felo kai. Ye wuri bale, kote ke. Mile fa do français ani piti. Be mo ma ko kila, be mo wa papier ko kila. Ye wuri bale. Oh. Kuna bi mo ko pana. Oh. Abi akara mo gari na diga ngata. simo ki ga mo fo kana karamogo fe ko dima Ayo jangan dona ka bo frekuensinya ma. ne mo suri abe fe mo ko karande Wai wuri wani dirba wala mo ko karande aro de ni na ni no do mani be bulo de mama dirba na ta badu ni ko ni ko mami ko badu ale ila ki so now an lo ke mo ko jamana la ka de o bi so woni go fe ele be wata do do woni dirba tama ko dini bisa ni doni to ne karande ni ma di bulo do wallahi ga doni go je an ne ma wari bo sun wadu a e bi ta to nda mo ka to ko ba ni bisa fi o bi ta to mai ni su ya ni de ko Sagare. Sudah tu pun mama tak mahu, boleh tak minta tu ye. Jina dia ni bala mina apa? Tak payah boleh bala awak kalau ada mama benda. dirba Jina dia. Baru jina dia. dirba mati mai Ada apa jalan lo? Sudah tu pun boleh tak minta ye. Jina dia apa? Kalau ada jina dia. Kalau mana lagi wala baru jina dia. Jina dia wala dah baru mina mama hai wala baru hoga itu berbeza. Mana kalau tu sudah baru mina mama ada no baru hoga mina jikir bi. Asyuma, ajina boleh mengambil.
de la paix. N'i ye kuma fɔ ka sɔrɔ a fɔ kuma ma se kuma bɛ kasi. N'i ma kuma fɛnɛ fɔ kuma la kuma bɛ kasi. N'i ye kuma fɔ mɔgɔ ye min n'a man kan kuma bɛ kasi. Zankɛ Bamada ye ni su. Sanata Kulubali den ye ni su. I m'a ye ne bɔra ka n ka avion billet ko kuma fɔ yan n bɛ barika da i furucɛ ye n'o ye Goli ye. A barika ye avion billet la mais embargo de y'a tiɲɛ. Mɔgɔ man ca o. Hey, ni mɔgɔ min bɛ se fɛn na Madu i b'a k'i yɛrɛ ye fɔlɔ de. N'i y'a k'i yɛrɛ ye mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka da la ko jɔn ka la karisa bɛ fɛn min na a b'a dɔn. Jinɛtigi ka ca mais ka du san Abidjan capitale kɔnɔ engrais n'i y'a fɔ Abidjan a bɛ n'a fɔ n'i ko Bamakɔ yan ko ACI ka du san yen nɔ ka jɔ ka ban ka kɛ villa ye a ma dan o ma ka tila k'a bɛɛ bari ni karo ye. O kɔfɛ tuguni a ma dan o ma dɛ du mun gunnen don a la k'a bɛɛ san. Zankɛ Bamada n'i nana Bamakɔ yan nɔ anw kan ka barika da i ye parce que ko da tɛ kɔrɔma dɔn fitiri waleya kuma don n'o na ni mɔgɔ y'i gosi da la k'i ɲinɛ saba kari ka da i ma ni wala i hakili tɛ b'o tigi kɔ bon ne b'a dɔn fɛnɛ wara ko ɲinɛ ɲɔ bɛ ɲa o ye ɲɔtɔ kɛtɔ ye n'o tɛ san o san saɲɔ b'a seko kɛ Sanata Kulubali den anw ma deli k'a fɔ i kɔ pour que fila de fɔ ala k'i kisi o Aw jɔ sisan ne bɛna fɛn min fɔ Jeli Seku ne bɛna fɛn dɔ de fɔ sigi wari ka di diɲɛ bɛɛ ye maa ma na diɲɛ kɔnɔ wari ka di mama kama ye ko dɔw kɛ yan lamindenw bɛ sigi ne Madu ka kalanden don i ma fili saro festival la moto n'a kɛsi taara k'a d'a ma an tɛ se ka fɛn fɔ tama ma n'anw kan bɛ fɛn fɔ anw taara bara caman bɛ yan olu b'a fɔ Bamakɔ yan tama i fa ka i ba ka u b'a fɔ Bamakɔ yan mais anw wala bara ka si a bara ka mɔgɔw ye ka tama ye ka sɔrɔ kalandenw mana bila ka tila ka na tama ye kalandenw na bilalen kalandenw ka tila ka don tama jigin kɔrɔ n'o tɛ denw tɛmɛna dɛ ne bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ guwa mɔgɔ la an caman bɛ yan an tɛ kuma ma fɛ yɛrɛ wala an t'a fɛ mais an bɛna kuma dumuni fɔ an ɲɛna o de bɛ ka Bamakɔ gɛlɛya o ni mama tama bɛ baara min kɛ ni bɛɛ tun kɛra a fɛ a bɛ ɲa dɛ ne bɛ ka fɛn min fɔ a tama ye n'a ka d'a ye a ka ɲa n'a man d'a ye a k'a to n'o tɛ nin kɛnɛ kelen in k'a fɔra a ma ko mama tama bɛ yɛrɛ feere de la Bamakɔ yan nin kɛnɛ kelen in kan yan a ka d'ale dɛ o bɔlen an tilala ka na fɔ tuguni ko tama bɛ business maniya de fana kɛ an y'o fana fɔ ne bɛ yɛrɛ dɔn a bɛ tama bɔ la ne t'a fɔ ne tɛ siran mɔgɔ ye o mais minnu bɛ k'a fɔ ne bɛ k'an yɛrɛ de don a la dɔrɔn o fana bɔlen tuguni an nana fɔ a ye tuguni ko fɛn wɛrɛ b'a bolo ko min tɛ business ye k'a bɛ affaire maniya kɛ nin bɛɛ fɔli k'i tɛ cɛ sɔrɔ i nana cɛ sɔrɔ k'i tɛ den sɔrɔ i nana den sɔrɔ k'i tɛ kalanden sɔrɔ i nana kalanden sɔrɔ ko mɔgɔ yɛrɛ t'i la jigi nana to in na. Bon ne bɛ min fɔ an ye mama tama lɔ jigiya bolo ani Madame Touré ne ka vidéo ye mama tama ni jigiya bolo an y'aw lɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ donn'o de la n'aw kun tɛ an tɛ yen ni jigiya bolo kun tɛ wala tɛ taa mama bara o ka mun na ye n'aw tɛ ne tɛ tama ye o mais ne y'a ka safinɛ ko a ɲalen ma tama yɛrɛ b'a la a bɛ mɔgɔ la hali n'a ne wele a b'a dɔn ko ne bɛ se ko dɔ la mais n'i ye ne bɛ ka tama in tanu de fɛn dɔ b'i bolo min ye tiɲɛ ye mais e y'i bɛɛ lamɛn i bɛ Bamakɔ yan an bɛɛ bɛ taa fɛn dɔ f'i ye ne bɛ taa f'i ye ko Madame ma ɲi Madame b'a fɔ ko ne wara ma i y'an bɛɛ lamɛn mais i ma sɔn k'an bila an bɛɛ banni la mais i tilala k'an wele ka na i bɛ sira min ka to a kan ban ka fisa janfa n'i b'a dabila don i b'i sen bɔ a la mais i ka kalanden ninnu bilahi ninnu b'i fɛ animateurs t'i fɛ mais i ka kalandenw b'i fɛ an t'i fɛ dɛ i bɛ wari d'a ma su in na an taara so an b'i la gosi dɛ an t'i fɛ minnu i dan sɔgɔ nin ko ala ka su di yan. Bɛni wala ye kuma fɔ k'a ban Bɛni fana ye kuma fɔ k'a ban ni bɛɛ ko tubabu ma k'a ka bilen a ka bilen de Madu ko kelen de y'i diya ne ye ne Jeli Seku ye ko kelen de y'i diya ne ye Madu ni e tugura maa o maa kɔ hali ni dusu t'a tigi kɔnɔ walahi a tigi bɛ dusu sɔrɔ parce que munna i ye cɛ ye i tɛ hasidi ye i ye ngɔnifɔlɔ min ye Madu n tɛ ɲɛngo ye Madu e b'a essaye de maa min bɛ n'i bɛ tugu a tigi ka dusu ta a ka fɛn y'a yɛrɛ a ka sɔrɔ ka fɛn d'e ma. Bayaden
Ningi foki barkada yalama na tumede mafu mama tabasura kabede wulula ni mika mugadu foro nga jeli beninga dunne yatu mama ingena nina dongo kemendo ati ma jawfa ati ma musalaka na turila akeri fe ala ye mindama ana kura kabi ala ka da manata no ye jonni yalama na tumede ni tado ibabo kaka fali kaka tuko wallahi amanjugu tiatiki de donga tiatiki mali mawye Demen ibi tuko mina tote hana made daga bi ala de bolo ati mo bolo ala so shako nabi wa kumana ya yani shoka bolo na kamera ko ma fi share ne fuli dike ni perfect ka ci abanu ko fuli kenya Mungu salaka na kile jo ashaji kuna bafuna afembe la jengo fufu kebarala kakila ka bela jenefu kuna haramade na bitamana itna pulika mko minto kana pulifla tungu haramade ni follow la bi tije ni laba laban ti jien ko kula le ti dola ni ele si boni jien fe na domi ibo ni kanya iba so le tabulu do do la ni manager bin sigi no le ti ba mo la wa sabu ni betali ala ni sabu ni ne mo wachina ne be here ni shima mais bien ibi here nyeshin doma ba ko la ba mi bone nyeshin wallahi no te mama tamai ni mama tamai jena akati be yoro la abo nyeshin nte akabo nyeshin dono mama chanem na kuma nyongeria je matike to ni ba ni fe ma fimo ne la to lu la me ali no shira ka fenfo utina ne ka daula bonela utina ne ka foshi bonela wo e duru yere de ne bo mu farla ka teme ne sile be chogo na ne bin sigi chogo do ne ne dia fo se kuba e mo ni kene ka ko va tugo do sanfe o se kuba nga ha cho fara no nga sigi fa ka bago mi ni wara do wara ba do nga fa o ne re mama tama ka far chukuchu o ne chemso undi chema Neti jamfafe, neti namarafe, neti yurugu fe. Mine nkoroba de bine bulu. Wallahi. Abodwa. Momso mine de bine bulu. Niene fasi sama fle ka koroya fle. Ka foko baka mine bulu. Be de bita fo ne ba do ne sikini me ko mi fu. Niene kalande imbe ni fefe fle no e fini le mando ni be bi baraki. Abe. Wa kalande ba kelengele mpe bulu. Nimbe obi mo tan kobo ni baby baraka we ni mami bi kola ngolo no bi kodo la etse na fendi mo ma ko ka sika kodo ka ere o tsela ke wanu ne joni me kala ne me mama tama ere bulupi fa finani frajela tese ka ake donga wallahi wonyare ne ma ko mo tinetiti doni ba bi nera matama nera de nyere nera de kiai ti don ba la ko sife don ba ko captain kirema nebo odefe wa mama tama be minge a jineti te ni se ka ke ni ake te daga siki ka ko se ka ke se ka kile ko ke mama tama be minge san kutu se ka ke nera de nyere o yetande kele maji ni yore na sense ami baro nyongiri katani kuma yana nga kuma share ka kuma dongolo share kala nemi nana anana kanu do ma ne do wali ma do fori bi anana odale me kala ne toka aya ira se ka foko abe maru ka war dafa ane de bina lablali ko ne te lablali kena ay maru ka war dafa wa kene ni mo
alimentaire minnu bɛ yan a bɛ 40,000 di k'a tila olu la. o ye wari kɛ de 100,000 ni 180,000. n'o bɔra yen jeli minnu bɛ yan an kɔni ti jeliw hakɛ dalo dɛ. an bɛ 10,000 di olu ma. ani an ka comment on appelle Énergie TV. a b'o dafa a bɛ 1,000,000 bɔ k'a di. o bɛ kunna ni jansa tɔ bɛ kɛ. jinɛ kɔni bɔ a ko i ka di. dɔnni kuma ma siya o. Asele million ma. Ani Safi Balo. Ayi non. Ayi jo an ka dantigɛ kɛ a b'a la sɔrɔ dantigɛ Safi Balo ko Safi Balo ko k'a la sɔrɔ. Ayi ko kameraman ya ko wani. Secrétaire ngolo blem. Ay ngoni ne yɛrɛ ma ne ka. Sigili kɔnɔ bana. An bɛ nin ko kɔnɔ. A ko laban wele. Voilà. Ale b'a ta ineru la deuxième. An bɛ 5000 di Safi ma. an n'o yɛrɛ bɛ tila ka ɲɔgɔn ye n'an bɛ min d'u ma an b'o d'u ma. O ye ne yɛrɛ balimamuso ye. Ya ko ka waati kameramani ya ko ka waati d'e ma. Ya ka waati d'i ma. Achère. Kaba i kunna wuli. Achère ko 4,000 bɛ d'i ma. An ka kumarow bɛ yan kumarow bɛ sɔn. Min dira aw ma an bɛ kumarow sɔn. Ne ka kumarow jɔlen bɛ yan. Ko tamaga kunna wuli koyi. N ye nin di Madu Sangare ma. Grand frère madame a bɛ bonya b'a la. Sababu ko kana to d'a ma kana ji d'a ma kana ɲinɛ a kɔ. Den dɔ de bɛ ne sen fɛ. Den ye moto boli ka bɔ yan. N'a bɛ fɔ a ma ko bini bini. Olu kama fɔ Côte d'Ivoire. A taara a kun ye sira deli k'a bɛ na. Donc ne yɛrɛ tugu n'a nana n bɛna fɔli dɔ kɛ yan k'a bɛ taa ɲɛ da a somɔgɔw kan ka taa to a ba kɛrɛfɛ. Komi ko donna ɲɔgɔn kɔrɔ baara ka siya. Ne ko Madu y'a fa ye a sera a ma k'a karamɔgɔ de ye Madu ye. Madu y'a fa ye. A ye maa caman tɔgɔ fɔ ka madame yira k'o y'a jigiyama ye. An fana y'an bolo fila sigi a kɔrɔ Ala n'a kira kama. N'a ma ɲa bi n'a bɛna taa sigi a somɔgɔw kɔrɔ ne bɛna 100,000 di k'a di Madu ma Madu k'o 100,000 d'a ma. Voilà, Philippe Bassangare Junior. Maman. Kuba Kemeda Makara Tisi Suko Batike.